kun min y'an bila nin sira in tɔgɔma sira in fɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi bɛnkan ni hakili janto ɲɔgɔn na de y'an bila la. O ye sababu ye mun ye ko fila. Ko fɔlɔ kana nɛgɛsirada jamakulu k'u la dɔnniya k'u hakili jigi k'a yira k'a fɔ banajuguba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ f'a ma COVID-19 ko min don latika don. An nana tɛgɛkominɛnw ni palanw ni fɛnw a bɛ fɔ minnu ma ko distance barrière u ka na n'u sensibiliser u bɛ se ka bana in kɛlɛ cogo min na. Filanan ye mun ye o ye ka population jamakulu min bɛ nɛgɛsira fɛ k'u ladɔnniya terrain ka lawulili la. Mali gouvernement bɛ ka baara min kɛ chemin de fer société min bɛ ko patrimoine ferroviaire o bɛ baara min na ani anw yɛrɛ syndicat bɛ baara min na pour que terrain lawuli ka kɛ latika ye. Ka bɔ Bamakɔ kana fɔ Kayi yan an terrain bɛ tɛmɛ dugu o dugu fɛ an y'an jɔ a dugu caman na ka ni minɛn dɔgɔdɔgɔnin di ɔkɔlisow de ma an y'a di ɔkɔliso min bɛ gare kɛrɛfɛ an y'a di ɔkɔlisow de la mais an ko Kayi ta ye a damana ta ye yanni an ka taa di ɔkɔlisow la an ka di an baw ma u k'u hakili to an dɔgɔninw na u k'u hakili to an kɔrɔw na an faw la n ko Kayi ta an ka Kayi ta k'o ye an kan'o kɛ ɔkɔliso ye an k'o k'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye n'o ye cité kɔnɔna ye o de ye Kayi ta kɛ tan. Kabini terrain jɔra fo ka na bila ni délégation fɔlɔ ye min wulila ko ka na visiter rendre cheminot ni cheminot musow ye vraiment u ka nale a kɛra an bolo kunkɔrɔta a kɛra an bolo wasa a kɛra an bolo dangati an b'a Ala deli u ye minɛn minnu d'an ma a rɔ potokojuman Ala k'a d'an ma. Baara caman bolo dalen don pour que terrain ka wuli tubabuw ka sociétés ye contrat signé u nana u bɛna terrain wuli pour que an b'a fɔ ko yanni san laban cɛ kalo 6 de b'o kɔnɔ Tugoto pont Mayina pont Papaga pont bɛɛ y'a ye terrain bɛ jɔ tuma min n'a sera Papaga terrain bɛ 10 salaires de kɛ fa bɛ piloter baaraw de bɛ pont in na tubabuw ye contrat signé k'u b'a kɛ ka ban ka bɛn kalo 6 ma. Bon, en meilleur mina il y a un Kayi dépôt qu'on a là où on fait l'entretien des machines. Donc il y a un ça mega euro retapé. Donc il a participé donc même à l'installation nous ne a participé à un fin de mankala. Donc au terrain où on est on a la union qu'on doit kaouli parce que même chômage là ça va pas du tout. On va ni gouvernement fait vraiment follow mɔgɔkɔrɔba ninnu sɛgɛnna vraiment u k'u jija u ka soutien kɛ vraiment dépôt kɔnɔna in u ka essayer ka a ko bila ba la parce que vraiment trop c'est trop quoi. An bɛ Tugoto pour que an ye caravane min initié cheminots an'u ka direction Sopafer caravane ni dabɔra ka kit sanitaire tɛgɛkominɛnw ani gel ani safinɛw ani minɛn dɔɔni minnu bɛ lutte kɛ contre coronavirus an nana bɛn Togotokaw ka festival international de ma n'a bɛ fɔ festival international Bakoyi. En marge de ce festival, on a voulu remettre 20 kits sanitaires à l'école, aux écoles de Tugoto. Donc, en marge de cette activité, on a voulu faire cette remise au niveau du lieu du festival, même là où nous sommes. Voilà, c'est un peu par rapport à ça. En même temps, il faut la drôme, au coronavirus, on a Gouverneur, bonjour Madame la maire, bonjour toute la délégation. Au nom du ministère de la Santé, au nom du ministère des Transports et de l'Équipement et des Infrastructures, avec la collaboration de la Société Patrimoine Ferroviaire du Mali et les partenaires sociaux, nous avons décidé de venir en prévention à la population riveraine des rails, malgré que le train n'a pas encore sifflé, tout en vous rassurant que le train sifflera d'ici la fin de l'année 2021. Je suis très contente aujourd'hui quand nous masques nous y a pour les enfants, vraiment à Djarani. Et ce que vous êtes en train de faire le long des rails est salutaire. Il est salutaire. Et si ces habitudes entrent au niveau de l'école, elles entreront dans la société. L'enfant est un diffuseur au niveau de ses parents et au niveau des autres catégories sociales. Donc je vous en remercie profondément et vous encourage dans cette mission. Merci. Voilà, commune maire Tola.
Samara ko Sissoko a y'a bolo bɔnna ko n ka na n jɔ waliya mairie bɛɛ ka compte la waliya commune bɛɛ ka compte la ka na aw bisimila nin kɛnɛ in kan aw ka nali a diyara n ye parce que ala n ka mɛn an tulo la ko chemin de fer a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ n bɛ sibɔri la donc le fait que aw y'aw déplacer ka na ni nin minɛn ninnu ye ko ka nin d'anw ka école ma pour que saniya bɛ se ka lasabati coronavirus bana an ka denmisɛnninw n'an ka lekɔrɔkaramɔgɔ minnu bɛ an n'an yɛrɛw an bɛ se ka kisi o bana ma cogo min vraiment ni chemin de fer syndicat y'o hakili ta an ka foli baw ye dan tɛ foli min na maire o ko k'o f'aw ye bon kibaruya filanan min n'aw y'a fɔ fana o fana diyara n ye kosɛbɛ train ko anw kɔni n'a wulila hali bi parce que i tɛgɛ ko i ka na a ka jan kɔngɔtɔ ɲana kɔngɔ de b'anw na bi dɛ ni train kɔni n'a fɔra k'a bɛ wuli hali bi su in na de ou bien sini sɔgɔmada fɛ vraiment o de y'anw ka laɲini ye an kɔni train ko ye koba de las'aw ma dɛ an sɛgɛnna wallahi parce que la anw na ko bɛɛ ye train de ye ni train tɛ anw ka foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ an na fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ train de la train jɔra a kɛra anw ma banaba de ye an bɛ foli di nabagaw bɛɛ lajɛlen ma coronavirus fana bɛɛ k'i hakili to a la bana min don a tɛ mɔgɔ kelen ɲɛna a bɛ bɛɛ lajɛlen de ye an k'an denw kɔlɔsi k'an yɛrɛ kɔlɔsi ka ekɔlidenw kɔlɔsi bɛɛ ka masigi don i bolo i da la k'i bolo ko safunɛ la k'a jɛya o de ka ɲi train ko kɛ man dɔrɔn bulubulo men kan bi a bɛ kɛnɛ bulu de gubati bi dɛ an tɛ tulu bɛ ɲɛlɛnw le hiri la train na an bɛ marabagaw hiri la an na hɛnw bɛɛ bɛ sɔrɔ train de la an tɛ la kuli sa hunna ko o janga dabula le muso men ni tɛ man taga train na ne tɛ me sa hunna soto i me ko sɔrɔ ka gira na to train gilo a bɛ kɛnɛ bulu de goti bi dɛ